tiɲɛ la ni ye u ka taama in jateminɛ Niger jamana denw ka bɔli nin cogoya in na k'a sɔrɔ u tun y'a ɲini l'Amérique l'armée min b'u ka jamana kan yen u ka taga nka n'i y'u bɔlen ye kuluya ka tagama a tɛ foyi yira ni yiran ani siran tɛ k'a sabu kɛ u kɛn bɛ k'u bolo manabɔ Urusila jamana fɛ nka olu ma se yen ban hali an y'a mɛn pankuru min jiginna a nana ni mɔgɔ minnu bɛ dege u ka mɔgɔw dege ayiwa jamana kɔlɔsili la ani jamana bɛ se ka lakana cogo min na nka ko fila de don u bɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye lamɛrikɛnw ye olu tun bɛ yen bɛnkan tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u ka taali ɲini u ma bɛn tagali la ban réseau fana mana ban ka nin fan fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ i n'a fɔ a bɛ siran de kofɔ u kɔni ka hakilinaw la ani u ka baara kɛcogo la. Yala a bɛ se ka faamuya cogoya jumɛn na k'a fɔ i b'i bolo bɔ nanzara dɔ bolo ka tila k'i bolo don dɔ wɛrɛ bolo est-ce que an bɛ wagati minnu na sisan e yɛrɛ hakili la a ma se farafinna jamanaw yɛrɛ u ka se ka u yɛrɛ ka baaraw kɛ u yɛrɛ ye ka dɔ labɔ ka dɔ ladon u bɛ se k'a baara ɲa wa e hakilina ye mun ye o la. Tiɲɛ yɛrɛ la maa kɔni i kan ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye farafinna bɛ dankun min na ani gɛlɛya in kɔni bɛ dankun min na hakaja an ka jamana ninnu kɔnɔ saheli jamana ninnu kɔnɔ min ye kɛlɛ in ye kɛlɛ min b'a ni banbanci wale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan an k'an dulon an yɛrɛ la an ka k'an yɛrɛ ye sa ni dɛmɛ bɛ bɔ fan o fan o k'a sɔrɔ an yɛrɛ jɔlen b'an geren kan o tuma na dɛmɛ in ka se ka kɛ farankan ye ka bɔ ayiwa sitan fɛ yen ka taa alima fɛ nin bɛɛ ye maa wɛrɛ ka ko ye maa ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye ka k'i yɛrɛ ma kɛlɛkɛbere ye o de ɲɔgɔn na tɛ a ko la wa o fana de bɛ laban ka sabu kɛ i ma ni jigi kɛ mɔgɔ ye cogo o cogo n'i yɛrɛ t'a ko ɲɛma i ka doni mana girin ma cogo cogo n'i yɛrɛ m'i bolo don a kɔrɔ ka ɲun b'a gɛlɛn n tɛna sɔrɔ i la a ko la diɲɛlatigɛ kɔni b'o ta kulo de la sisan bi bi la.